Amul meka bimali flem mali kono ani mali kofe anga foli ba bela jele ni bimali ka don kibaru wati selen aywa biye alamsadwe décembre kalo avec les cheki samba fla ani mugani fla awya bismillah bimali ka don kibaru keneka mimi na lase awma o dengana balmake bakari kulubali fe ama damleni aywa kuru cercle amala dunia ka fo chikala do ko ni fara akera décembre kalo yere damlen samba fla ani mugani fla akera awa turuli ani wuro kuru nini nyonje o mime kuru cercle konana awa ni kwara en koni ndira awa sigida maufe o yasro abeka bo sugu joro de la o ga sugu mime ni abejo ejo akun kono shenkele Chigala ni meka boy no o sigida moya ira ka foku koni seba ko jorolendo uga lakana kola koro marala ni watina otemene ko fe ame awla dunia ka fo anga jamana kona ya mime talike premier ministre la no shugal ko kala maigayi trata temene décembre kalo kle woro bafla ani mugani fla awa primature la no ya ayreka chakedaye aye lajedo nyema ke no no conseil de cabinet mi yere sinzina ikado ka fo asizina feminga oye conseil de ministre nata ikado hagila mununga ngataye abara tumeka buluka awa shugal ko kala maiga awbela jere bado ka fo awa atumbe segano fiye bola banako gunka abe kalu demando bunyongo bo wala mi metalike premier ministre la no ye sugal ko kala maigayi ni lajen kene kera fiebo dai abolo ikado ka fo ni ka danaya kura ya ani ka foli ani wali mando ko ta ka nyesi ay wa franjoro fonga ma nyema mo no son excellence colonel Assimi Goïta ani gouvernement ma belajele foka se malide belajele ma ama ma bo mana awa sugal ko kala maiga aye krengrena ay foli krengre ka nyesi ministre d'état ma no ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation colonel Ablé Maiga kadaka aye ali joro fali minge watimina ali be banagun kan ayi dadola ni ka walimando ta ka nyesi ammo ayi ajira ka fo gouvernement ka baraw aywa ikado ko temeke ni oye wa ko ana aywa sesoro akola ina fo aywa anyine do chogomina wotemene kofe ayira ka fo ni ala sonama o kono metemene baraw ye ina fo colonel Assimi Goïta o miye mali frazoro fo nyema ye oye alayini e chogomina None kofe ambe awla dunia ka fo mi me talike sibiri dola décembre kalo kile sabatemene bafla ani mugani fla ka kene kuna foni jonyo soroliye mali lakana tikila ma wono yanga soda suye wula ku ye wulika jodo ke safe ani duguma ikado bore komini kono ani kona manya nywana abeduanza marakonna na we wulika jo minge wulika jo kera sabuye ka sigano ma muga ani woro ka tigeda uruka urubelejele blara jaramu kabuluka awasega bunanguka ikado halibe ulika jo seve e aywa engrais borotan o koni yo soro o engrais borotan o bedo bara min nafe o ye o be mugujugu premunu o be mugujugu munu no sirala aywa sodasu nye nu be furo ka mawni kena karaba o ye o engrais borotan o yo soro o bolo o temene kofe mi me talike aywa maro kilo keme boro o binani ani konondon o mi même la sigida deuna ko jaga ikado anga sodasu o yo mla ula wala ni jajimla ke ayala ka fo ni wale mi ngoni ni ulika jokera mali sodasu fe ni roko folena ikado ka fo aywa chakeda mimbene no ikado ayala ka fo ma binani ani ma kele ikado sigakara urufuna tigedara ruka bore o ma binani ma kele na aba ko ma bisawa bola munun koni ni ubuna unila ko ma ta ani kele ko rublala aywa o kibara mi vloyi mali sorosu koni uye ajira ka fo ni kuna foni mi vlene ikado kuba apman kalondiya munu ajira ka fo ko ma obima bisawa ku koni yorubu ne onila ma tanigile ko wobla ko kuma koni ko ote chenbi ote chenshini uye pman kalondiya uya ajira kokura ko tarata temene décembre kalo kile woro bafla ani mugani fla mali sorosu uye wulika jodo fononke ikado sigida mbe nabe wule ko kita ere aleni nampala o wuro dunya va che obita jo kilometre biduru ani wolo blana abe Tombouctou marakonna na o wulika jo seve akara sobiye jate wale tigla ma kele obulena anila uye ma sheki uye tege dawka o ma sheki la awa marama fo ngoni uye odo soro obulu ina fo marfa me wele ko AK47 o sheki ani chargeur tani kele AK47 aywa ani telephone nani kata se tolku walko kele ani GPS Garmin Etrex ikado o kele fo kata se ikado ka fo aywa fenchama worema awa tege dara o ma ko fole mununga oru fono blara jaramu kabuluka segesegeli ebunanguna amolo yoro la metanga marabulu folo la noye kai maraye amala dunia ka fo wala sa mali ale ni Senegal danje obuna tigepse ka do chugumina awa kai maranyema
n'o ye gouverneur ye colonel Musa Sumare ale kɔni tun bɛ jɛkulu dɔ ɲɛfɛ ka taa Kidira o min ye Mali ale ni Senegal dancɛ ye walasa ka taa baara minnu bɛ nin nɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'o ye Mali ale ni Senegal dancɛ a bɛ se ka bunatigɛ cogo min na o bornage i k'a dɔn ka taa o baaraw kuncɛli o kɛnɛ kan Mali ale ni Senegal cɛ a yirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ u ye borni min kɔni turu a yɔrɔ la a bɛ taa se borni 163 bɔyɔngo ma walasa Mali ale ni Senegal dancɛ i k'a dɔn a bunatigɛ bɛ se ka dɔn cogo min na o la ko maaw k'u janto n'a fɔra ko borni o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'u taara kogo kɔni jɔ kogo kɔni ma jɔ nka tɛmɛsiyɛnw kɛra tɛmɛsiyɛn b'a jira k'a fɔ nin ye Mali ale ni Senegal dancɛ ye i k'a dɔn colonel Musa Sumare i k'a dɔn ale tun b'a kɛnɛ kan o min ye Kayi gouverneur ye o la a yirala k'a fɔ colonel Musa Sumare o min ye Kayi gouverneur ye baara ninnu bannen kunnafonidilaw kɔni ye ɲininkali sɛmɛ a la a ye a jira k'a fɔ k'a bɛ foli ani waleɲuman dɔn k'o ta ka ɲɛsin maa o maa kɔni ye ɲɛ don nin baara in na walasa nin baara in bɛ se ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya a ye foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin alimaw ka cakɛda min bɛ yen n'a bɛ wele ko GIZ a ye o foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin olu ma min bɛ tali kɛ Senegalikaw la Senegalikaw ka jɛkulu ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye général de division Mbaye Cissé o y'u ka chef d'état major particulier jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɛrɛfɛ wa min bɛ tali kɛ commission nationale de gestion des frontières n'o ye dancɛw tɔbɔtɔli ale ye o ɲɛmaa ye an bɛ dugawu kɛ Mali ale Senegal cɛ hali bi ala ka a kow sabati an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi décembre kalo tile 8 2022 min bɛ tali kɛ kasara dɔ la o kɛra an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnena a kɛra Kati cercle commune min bɛ ni a bɛ wele ko Moribabugu maa kelen o tora a la maa 4 olu kɔni kɛra maa jɔginnen ye a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ mobili dɔ n'o ye voiture dɔ ani mototigi 3 ani ɲɔgɔn cɛ Moribabugu bi alamisa décembre kalo tile 8 2022 nɛgɛ ɲɛ 8 o tɛmɛnen na sanga 5 ye min bɛ tali kɛ poste de secours min filɛ Moribabugu i k'a dɔn olu ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka taa kasara in ka taa jateminɛ k'a la a kɛra siraba min kan o ye route nationale 27 ye ani station Al Nour olu ma ɲa ɲɔgɔn na kasara in kɔni kɛra mobili min o ye Toyota a suguya ye Toyota ani mototigi 3 an bɛ dugawu kɛ min tora a la ala k'a dayɔrɔ suma minnu jɔginna ala ka lafiyaw kɛ walasa ka bɔ bi Mali ale ka dɔnkibaru kɛnɛ kan an b'a a jira aw la k'a fɔ Yakuba Gindo ko maa minnu tun y'a bila ka tunu n'a ye k'u kɔni ye a bilara araba tɛmɛnen nin chauffeur in a bɛ baara kɛ CSRF la Bankasa ale tun taara ka tunu i k'a dɔn ani médecin 2 bɔɲɔgɔnko a kɛra novembre kalo tile 3 san 2022 tɛmɛnen Seware ale ni Bajangara cɛ kalo 1 ani tile 4 kɔfɛ o minɛli kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'u kɔni bilara o nanu ka denbaya la u ni ka kɛnɛ baasima foyi t'u la k'an bɛ waati min na ko sisan i k'a dɔn ko u kɔni ma se ka kuma u bilara kun jumɛn na mun y'a to u bilara jɔn tun ye u minɛ Banga cercle kɔnɔ k'u da ma se ka don la minnu bɛ bi Mali kanu sanga ka waati k'a kɛ aw ka kunnafoni sira ye bi décembre kalo tile 8 2022 nin bɛ dan sigi an ka bi don kibaruw la foli bɛ di aw ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o fɔli la aw ye n'aw ye jaa ninnu sɔrɔ aw ka kɛ u fɛ ni k'u yɛrɛ kɛ an mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga ka waati walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bi Mali ka kibaruw jabɔ cogo min na wa an bɛ segin ka da aw tulo kan bi Mali ka nin kibaruw a bɛ sɔrɔ plateforme bɛɛ lajɛlen kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw ka ɲɛmada fana na aw k'an bɛn waati wɛrɛ